Fati Mamadu Fenete Fedinya Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minumbi kira featanu fle abangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما المشرف لتيفي لجبو أمبو فون إسلامك فولي نوي على كيشنا كهننا كبركة أما الله تعالى دلي على كوكيكا أني أو بلا جلينبو مولد النبوي حكم كنا له نوي كيكا نسوديا إيراني على كرا محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم عليك بانغلي نينا جوي o min kena usigira jiyan fantan ani nani torokorobugu pele terena anga almami al-imam Muhammad Musa Jallo ani abalma una deme bawo mauludu kene silen kofe dogokun kelen kofe demuni kene ufana sigira ofe akera ayoro kelina o kera jumado novembre kalo klitan ani duru samba fla ani tan ani kononto anga wajulu kelaw chaman tume kene kan ananga maba welelew kabo jamana koka wa maw bora kan wele njabi kosobe baraw bela jilen damna ni qur'an kalain waliman qafa maqama rabbihi jannatan فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان anye min soro kala sawma wajulu kun folola anga je anga ulame وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. بادئ ذي بدء سنتكلم هل النبوة منحة أم مكتسبة؟ هل منحة يمنحها الله سبحانه وتعالى إلى من يصطفي من خلقه أم هي مكتسبة تنال بالاجتهاد؟ والراجح بين العلماء أن النبوة منحة يمنحها الله سبحانه وتعالى إلى عباده الذين يختارهم هو. الله سبحانه وتعالى يقول إن الله اصطفى أي اختار آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. الحمد لله رب العالمين. أنكرمك كابي ألا تنو كألا ولي نماندون وكوفي أبي سيلي دمفونا في سمانتيكا نوري محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم ألا كرامي ني ألا يودي في ساني دمفن بلا جلي نودي كدي ألا يكتمي أكا دمفن بلا جلينكا
k'a bɛ seli o kan k'an ka jɛ ka seli o alakiraba Muhammad kan sallallahu alaihi wa sallam ko a y'a kanu bi a ka kuma aw ye nabiɲumanya kan ko yali nabiɲumanya Ala b'a di a ka jɔn ma de wa ou bien i ka cɛsiri de b'a to i bɛ nabiɲumanya sɔrɔ ko a y'a kanu a bɛ fɛ ka kuma o kan k'o walawala an ye walasa an ka somɔgɔ sama sɔrɔ o la ko ya Rabbi Ala ka nɛnw labila k'anw yɛrɛ kɛ tulo kunnandi ye k'a mɛn ka baara kɛ n'a ye Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. ولكن سنتكلم عن الأنبياء من سيدنا آدم إلى أفضلهم وهو محمد صلى الله عليه وسلم. بادئ ذي بدء، كم هو عدد الأنبياء؟ عدد الأنبياء الذي ورد في القرآن الكريم هو 25 نبي، ولكن هناك أثر، هناك فرق بين الحديث والأثر. الحديث ينقسم إلى صحيح لذاته وصحيح لغيره، وحسن لذاته وحسن لغيره، وأقلها الأثر. وهذا الأثر يقول أن عدد الأنبياء 124,000 نبي، هو أفضلهم سيد الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أكو كابنا دمن النبي نمو فلولا نوي أنفا آدمي وكوفي ko nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu nana kuranɛ kɔnɔ k'o ye maa 25 ye, nga ko min nana hadisa jɛlenw na k'o ye nabi ɲuman 20,014. بداية النبوة كانت لسيدنا آدم، وأرجح الأقوال أن نبوته كانت للسيدة حواء، وبعد سنون كثيرة بعده سيدنا إدريس، وبعده سيدنا نوح. ونعرف جميعا قصة سيدنا نوح مع قومه، دعاهم 1000 سنة إلا 50 عاما، ولكن لم ينال منهم إلا الكفر والجحود. أكو أنفا آدم كوفي نبي نيوما من تشيرا أبي فودي ماكو إدريسا كوفي نبي نيوما من نانا أبي فودي ماكو نوح. كنوح أي سامبا كيلي أيو ديكي أبي مويلي كتا الله سبحانه وتعالى ما سامبي دورو كاجي سامبي كونوتو أني ساندورو أيو ديكي أبي aka mawele kata Allah subhanahu wa ta'ala ma kunga onata be ma fitini de sona katugu nabi Allah nuhu ko. بعد سيدنا نوح عليه السلام نزل ابنه سام بن نوح إلى الجزيرة العربية، وكان من نسله سيدنا هود عليه السلام. ونعرف جميعا قصة سيدنا هود مع قومه. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ولكن ما حدث لقوم هود أبادهم الله سبحانه وتعالى. أذكر هذه القصة لكي نعرف ما هو أصل العرب، وما معنى كلمة عرب، ومن أول من تكلم بالعربية، لأننا سنذكر النبي العربي صلى الله عليه وسلم محمد. كوفي أبنا دادو النبي نيوما من فنالا ودي سيدنا هود. هود فنا تشيرا كجما كلما أفنا يا تشسري كو دانا nga onata be jama fitini le tugura ale fana ko o ako o kofe kabena larabu laslu fo anye nabi ɲuman minnu ye larabu ye a bena da do olu la k'o fana walawala an ye walasa an k'a dɔn nabi ɲuman jumɛn kun ye arabu ye min kun tɛ arabu ye.
an ka se k'olu différent ka bɔ ɲɔgɔn na. الكونين وثقلين والفريقين من أرب ومن أجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من أرب ومن أجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من أرب ومن أجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد أشرف الأعراب والأجم محمد خير من يمشي على قدمه محمد. J'aimerais que les Sénégalais, j'aimerais que les Maliens, j'aimerais que les Africains, j'aimerais que les musulmans se souviennent de cela. Leur religion n'est pas une religion particulière. Leur religion, c'est pas la religion du noir. ليس دين الأسود وليس دين للعرب وليس دين لأي جنس من الأجناس في الأرض لكن هو الدين العالمي. C'est la religion de toute l'humanité. Quel est votre projet? Quel est notre projet? De quelle manière est-ce que nous voulons adorer Dieu subhanahu wa ta'ala? Quelqu'un me dira, mais c'est facile d'adorer Dieu, il suffit de faire les 5 prières. Oui, ça c'est facile. Je ne parle pas de ça. Je parle de toi. Entre toi et toi, entre toi et Dieu. Tu dis à Dieu, Ya Allah, voilà la manière particulière dont moi je vais t'adorer. Voilà le don qu'Allah subhanahu wa ta'ala m'a donné, je veux le donner à lui. Qu'est-ce que nous voulons donner? Quel est votre projet? Qu'est-ce que vous allez donner à Dieu subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah? Qu'est-ce que Allah subhanahu wa ta'ala va voir en vous d'exceptionnel? Où il dira, Masha'Allah, je l'ai créé unique. Il m'a donné quelque chose d'unique. Il m'a donné sa bonne intention. Lakin, il faut continuer. Il faut mieux préciser ce que l'islam a apporté. Lorsque les anges ont entendu Allah subhanahu wa ta'ala leur dire cela, je veux mettre sur terre un lieutenant. Qalu ataj'alu fiha. Tu vas mettre quelqu'un sur terre qui va semer la corruption et qui va verser le sang. Il dit, je vais mettre sur terre, oui, un être humain qui est ce que vous venez de dire. Il va tuer, oui c'est vrai. Il va semer la corruption, oui c'est vrai. Et les anges disaient que eux, ils adoraient Dieu tous les jours. Ils restaient 24 heures sur 24 à la mosquée. Ils étaient tous les jours en prière. Ils étaient tous les jours en jeûne. Mais c'est pas ce que Dieu a voulu. Allah subhanahu wa ta'ala ne nous a pas créés pour que nous restions 24 heures sur 24 dans les mosquées. Inna Allah lam yakhluqna likay nusalliya tilata hayatina bila inqita'. Al-Malaïka, les anges savent faire ça mieux que nous. Si Dieu voulait des gens qui restaient 24 heures sur 24 dans la prière, à jeûner, à rester cloîtrés dans les mosquées, il aurait créé des anges. Mais il n'a pas voulu cela. Nous, les êtres humains, il nous a mis sur terre pour qu'on adore Dieu en même temps que nous travaillons. Pour qu'on adore Dieu en même temps que nous élevons nos enfants. Pour qu'on adore Dieu en même temps que nous mettons en place des États. Pour qu'on adore Dieu en même temps que nous cultivons la terre. Pour qu'on adore Dieu en même temps que nous allons faire du commerce. Pour qu'on adore Dieu en même temps que nous vivons cette vie.
Quelqu'un qui comprend la religion comme étant une manière de se couper de cette vie n'a pas compris l'islam. L'islam ne nous demande pas de nous couper de la vie, il nous demande de maîtriser la vie. L'islam ne nous demande pas d'être pauvres, il nous demande d'être riches et de donner aux pauvres. L'islam ne nous demande pas d'être faibles, il nous demande d'être forts et de soutenir le faible. L'islam ne nous demande pas d'être ignorants, il nous demande d'être savants et de féconder la terre. L'islam ne nous demande pas de tendre la main, il nous dit de donner. Or, lorsque nous voyons les musulmans de Dakar à Jakarta, ce que nous voyons, ce sont des gens qui tendent la main, qui n'ont même pas honte de tendre la main. Nous voyons déjà dans le pays est géré par autrui, qui n'ont même pas honte que cela soit géré par autrui. Ya ikhwati, la pauvreté, la guerre civile, la faim, l'ignorance qui nous assaille dans notre société malienne, dans nos sociétés africaines, doit être le signe que quelque chose ne va pas dans notre religiosité. Nous ne pouvons pas continuer à penser que nous sommes les meilleurs alors que la terre entière nous crache dessus. Nous ne pouvons pas continuer à dire que nous allons rentrer au paradis alors que nous savons que nous sommes les plus corrompus. Nous ne pouvons pas penser que nous allons rentrer au paradis et que nous sommes des bons musulmans et chantons nuit et jour que nous sommes la religion de la propreté alors que nous savons que nous sommes les plus sales. Il y a de la contradiction. On ne peut pas continuer comme ça. C'est pas la peine d'applaudir les amis, il faut écouter. Vous savez, j'aime ce grand rassemblement, mais je suis un peu gêné. Je n'ai pas l'habitude de cela. Il faut demander des doigts à ceux qui sont ici. Parce que ce sont eux qui sont plus en danger que vous. La lumière, ça brûle. Que Dieu nous préserve de la lumière qui brûle. Donc faites des doigts pour que Dieu nous protège de Shaitan et qu'il nous protège de l'ostentation. Que notre action se fasse que pour lui et pas pour vous ni pour la lumière. Donc il faut que nous nous aidions à réfléchir par nous-mêmes, à revenir au Coran, à comprendre le fond du message du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam ne voulait pas qu'on chante sa gloire tous les jours. Ce qu'il voulait, c'est qu'on suive son exemple. Il ne sert à rien. Yawmul Qiyamah, il y a des gens qui verront le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ils lui diront, Ya Rasulallah, laisse-nous venir avec toi. Et le prophète leur tendra la main, dira, viens, venez, venez. Et les anges prendront un bâton et les frapperont. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dira, Ashabi, Ashabi. Ce sont mes compagnons. Il parle des compagnons du prophète, alors à plus forte raison nous. Ce sont mes compagnons, laissez-les. Et les anges répondront, tu ne sais pas ce qu'ils ont fait après toi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنكرمكم أبي ألفو أبي ألا ولين مندون بركة ألاي. نعم. أبي ألفو فوتشولا ألاي راني فوتشوكو من كاكا. إسكي. أبي دوكي. نعم. أنا سيجي على كاك هيري. آمين يا رب. على كبركة دو أنا سيجي لا. يا رب. أبي سيري على كرام محمد صلى الله عليه وسلم. أبا من ألفه أنا نكني بركة ما ينتظر بربو يا نو. أها. بلترنگا فولي أني ولين مندون بركة دا. ala ko ta ko jaso nin kene inga katana ifo madina katadi ala kana muhammad ma ambela jiren to sallallahu alaihi wasallam ala ko ke ala kere ke atanga fuli kosigi aka fanyi ko wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. amin ya rabbi ala bukai. قبل أن أشرع في حديث الذي أود أن أتحدث فيه هو أركان الدين الثلاث: الإسلام والإيمان والإحسان. لا بد أن أشير إلى مسألتين مهمتين إشارة خفيفة، ألا وهي تأصيل الاحتفال بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وحكم البدعة عند الفقهاء، لأن كثيرا من الناس يظن الاحتفال بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم بدعة، ولا يدري ما هي البدعة
ويستعجل في قول رسول الله صلى الله عليه وسلم كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أكبي أبنا كم فهمينكم وإسلامية جورو بس بمباكون نلا نو إسلامية كنكانداي نعم أني لمنيا أني فهمين توي كو إحسان نو أيوة على دوني نعم أبنا كم نفهم سباكا أكو يانا كم نفهم سباكا نعم أبنا كم نبلا دوبلا كم نيه كسبة ويجومني ويكافو أيوة ka ala kira bangeli o sanyelema ka kene sigi o togola no be wele ko mawludu kene o kiri be cogo jumena islamiyala o kada yede o flana ninye mamunu mbafo ko ko be bidai ko mana ke ko bidado ko sobe ka te bendinela o bida koro e fen jumenye anga doni ba u fe no bida e fen jumenye o gu pangu jode ko ala kira ko ko fen no o shindira no e fen kuraye ko fen kura be bida o kuma mini ala kira yo fo o kuma koro e munye sharia dona u bolo ala ka famiya nyuma ndama amin ya rabbi iskay sabtayib يقول الله سبحانه وتعالى في محكم الذكر قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. يقول ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في تفسيره في هذه الآية قال فضل الله هو القرآن ورحمته هو رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعضده الحديث الصحيح حيث جاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال إنما أنا رحمة مهداة. وهذا تأصيل للمولد من كتاب الله تبارك وتعالى. أما تأصيله من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد ورد عنه صلى الله عليه وسلم بسند صحيح أنه كان يصوم يومي الجمعة يومي الاثنين والخميس فسئل عن ذلك فقال يوم الاثنين يوم ولدت فيه ويوم الخميس يوم ترفع فيه الأعمال إلى الله وأحب أن ترفع أعمالي إلى الله وأنا صائم. وهذا تأصيله من السنة. أكو مولود كان سجلي دلو من بعد القرآن كنو ودلو باي دلو بامي على ونيفو القرآن كنا لا على القرآن كنا لا أكوني على يفسمانتيا ديما ni ala ye fusamantiya di maa min ma walima ni ala ye nɛɛma di maa min ma ka hinɛ di maa min ma ala ye ko k'i ye ko min b'i la sewa ala ye ko k'i ye ko min ye nɛɛma ko ye ala ko an ma i ka sewa n'o nɛɛma ko ye i ka sewa ni ala ka fusamantiya dilenw ye ala ka fusamantiya d'e ma ka nɛɛma d'e ma e k'i ɲɛ kunu e k'i dusukun seere k'o nɛɛma n'o fusamantiya kunbɛn i ma ala ka fusamantiya i ma kunbɛn a kunbɛn cogo la ima ala ka nema ima kumbe chugula ni ala hine kiye ni ala fusamantiya dima ni ala hine dima ikanka sewa ka ala ka hine na ka fusamantiya ika kumbe chugo nyumana ika kumbe ni sewa ika kumbe ni dusuku nyagari ika kumbe ni munya ye ode ala ka hine kumbeliye ako Abdullah ibn Abbas o min ala kira kama ko habrul umma ko islamiyya doni baba ma min be Qur'an don ka teme ala kira manton bela jelenka no Abdullah ibn Abbas ye ale ko koro min beni ayala ala ko ay sewa ni ala ka fusamantiya dilenye awma ako fusamantiya inte dowre ye o yo qur'ane de est-ce que ala ka fusamantiya qur'ane namu ako ay sewa ni ala ka nema ni ala ka hine inte dowre ye o ye ala kira muhammadu de sallallahu alaihi wasallam ma ala de yanya mariya ala fo ala kira nali akera here awma ne qur'ane de akera hine amma akera kunadiya ya awma o kunadiya no here ano nema amman ko kumbe abada dusukasi ye amman ko kumbe ni dusukun sere amman ko kumbe ni dusukun koronye akakango kumbe ni sewa ni muguri jatika ani munyamunyange anan dusukun sewa ka ala kira kumbe aw murumbe kene kan bi aw bela jelen sewa le de sera ni kene kan munyaw sewa ka se ni kene kan parce que ala kira bangena ni shudo nyogona de la o de ya to aw sera ni kene kan turane bo de nyinan fe ala bo de nyinan fe kurane konna la
kosɛbɛ alakira b'o de ɲinan fɛ a ka sunna kɔnɔna la alakira ko alayhi salatu wasalam dɔw min n'u y'a ɲininka k'a fɔ alakira anw ɲɛ b'e la sanga ni waati ntɛnɛn o ntɛnɛn i bɛ sun alamisa o alamisa i bɛ sun mun y'i bila i bɛ sun ntɛnɛn o ntɛnɛn alakira ko sahabaw ma sallallahu alayhi wa sallam a ye kuma in lamɛn kuma in de bɛna yira an na k'a fɔ anw bɛ sigi min kɛ alakira bangeli su la k'a fɔ fɛn do alakira ka laɲini do alayhi salatu wasalam alakira ko sahabaw ma a ko ne bɛ sun ntɛnɛn o ntɛnɛn ka d'a kan ne bangena ntɛnɛn do k'a bangena ntɛnɛn do o tuma a bangena ntɛnɛn do o de b'a bila ntɛnɛn suni la dɔgɔkun o dɔgɔkun alakira y'a yira an na k'a fɔ ayiwa sun ntɛnɛn do ale kira b'a kɛ sallallahu alayhi wa sallam parce que a bangera a la mais anw ma se ka kɛnɛ sigi alakira tɔgɔ la dɔgɔkun o dɔgɔkun tɛnɛn o tɛnɛn na n'an ma se ka kɛnɛ sigi alakira tɔgɔ la mais akali a mana dɔgɔya cogo o cogo san kelen kɔnɔna na an ka kɛnɛ sigi alakira tɔgɔ la k'an ka ɲagali yira alakira bangeli la sallallahu alayhi wa sallam o kɔni o ye kow la dɔgɔman de ye o y'an bɛ se ka fɛn fitinin min di alakira ma o y'o de ye sallallahu alayhi wa sallam. أما المسألة الأخرى وهي مسألة البدعة والبدعة هي كل ما استحدث بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم واختار الإمام الشافعي رحمه الله أن البدعة تنقسم إلى قسمين بدعة حسنة وبدعة سيئة وقال البدعة الحسنة هي ما كان لها أصل من الشرع فكل ما كان له أصل من الشرع سمي بدعة حسنة وكل ما لم يكن له أصل من الشرع سمي بدعة سيئة ولكن جمهور الفقهاء رجح قول الإمام سلطان العلماء العز بن عبد السلام حيث أنه قسم البدعة إلى 5 أقسام بدعة واجبة وبدعة مندوبة وبدعة مباحة وبدعة مكروهة وبدعة محرمة وهذه ما تسمى أقسام الشريعة ال5 الواجب والمندوب والمباح والمكروه والحرام كذلك البدعة تسري عليها هذه الأحكام ال5 ولعل مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عده بعض الناس في البدعة فهو من البدعة الحسنة التي يثاب فاعلها هي من باب المندوب. أكرمكم ko sisan an bɛna bida ko la bida ye fɛn jumɛn ye a ko bida ye min ye fɛn o fɛn n'a kɛra fɛn kura o fɛn kura n'a kɛra alakira kɔfɛ a n'a ka sahaba tɛmɛnenw kɔfɛ fɛn kura o fɛn kura o bɛɛ bɛ se ka wele ko bida mais o bida a ko l'imam Shafi'i ko k'o bɛ tila ka taa tilayɔrɔ 2 bida dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ fɛn kura don a kɛra alakira kɔfɛ mais i b'a sɔrɔ bolomadayɔrɔ b'a a bolo alakira ka sariya la bolomadayɔrɔ bɛ bida min bolo alakira ka sariya la o tɛ wele ko bida o ye bida ye mais bida min don bida ɲuman don fɛn min bɛ yen nɔ i ma n'i ɲɛna kala cogo o cogo alakira ka sunna kɔnɔna la i tɛ bolomadayɔrɔ sɔrɔ a la o de bɛ wele ko bida min don bida munkara o bida an b'o ye k'o to yen fɛn fɛn n'i y'a kɛ ni bolomadayɔrɔ t'a la alakira ka sunna kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ e bolo ko fɛn ɲuman don mais foyi tɛ yen alakira ka sunna kɔnɔna la e bɛ se k'i bolomada min kan k'a kɛ n'i y'o ye ko min na o ye bida ye bida min ni o tɛ bɛn fiyewu mais fɛn kura min b'a la n'i y'a lajɛ i ma n'i kɔfilɛ ka alakira ka sunna lajɛ i b'a ye k'a fɔ ne bɛ se ka nin kɛ parce que bolomadayɔrɔ bɛ nin fɛn in na alakira ka sunna kɔnɔna la o bɛ sɔrɔ ko minnu na olu fɛnw tɛ wele ko bida olu bɛ wele ko bida hasana olu ye fɛn kuraw ye mais fɛn kura minnu don lasili b'a la sariya kɔnɔna la ani sariya tɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn kɔ ani sariya bɛ bɛn o ye imam
imam Shafi'i o ye silamɛya san kɛmɛ saba fɔlɔ ale b'o kɔnɔna la ale ka bida ɲɛfɔ cogo o ye nin ye nka dɔnnibaa fan caman bɛnn'a kan k'a fɔ al-Izz bin Abdussalam sultanul ulama ye faamuya o ye bida ko ɲɛfɔ cogo min na k'o ɲɛfɔ cogo o de ka ɲi ka tɛmɛ imam Shafi'i ta kan o ye jumɛn ye bida dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a kɛli ye diyagoya ye n'aw m'a kɛ dɔrɔn aw yɛrɛ bɛ don jurumu kɔnɔna la. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bida dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a kɛli a kanunen don a ka ɲi kosɛbɛ mais n'i m'a kɛ baasi t'a la. I y'a ye. Bida dɔ bɛ yen nɔ a kɛli n'a kɛbaliya o bɛɛ ye kiiri kelen ye. Bida dɔ bɛ yen nɔ haramu tɛ mais a kɔnnen don i k'a kɛ. I y'a ye. Bida dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ o ye haramu kisɛ bilen ye n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɛ don haramu kɔnɔna la. Donc nin bida duuru de bɛ yen nɔ a ka kan maaw ka nin faamuya ka kuma in sigi a sigi cogo la n'i y'o faamu dɔrɔn bida ko t'i kamana gan tuguni. نعم بسم الله. نعم. والآن ندلف إلى ما أردنا الحديث عنه بعد هذه المقدمة. روى الإمام مسلم في الصحيح عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ دخل علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر ولا يرى عليه أثر السفر، فجلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع يديه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال: الإسلام شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. فقال: صدق. فقال عمر: عجبنا له يسأله ويصدقه. قال: يا محمد أخبرني عن الإيمان. قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والقدر خيره وشره. قال: يا محمد أخبرني عن الإحسان. قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: متى الساعة؟ قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: وما أمارتها أي علامتها؟ قال: أن ترى العراء الحفاة رعاة الشاة يتطاولون في البنيان. ثم مكث مليا ثم انصرف. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عمر أتدري من السائل؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: إنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. أكو أميرو. أيوة نامون جتك با. أنا تمام. أكو سيسان أبينا دو أبي فك كم فيمينا. أما يني جماعة في أكو تلوما جو. أنا لمدة. أي تلالي أي دموني تلاني فون جو فلو أكو كم لمه. كم بفولا c'est très intéressant. Très important. Ako. نعم. Ako dondo. Ala kira sigilen b'a ka misiri kɔnɔ. Sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatu wassalam. Naamu. Sahabaw caman sigilen b'a kɛrɛfɛ. A ko u sigilen tora. Naam. Ala kira bɛ kuma la. Naam. U barila ka cɛ dɔ ye. Cɛ in nana jɔ u kunna. Naam. Ka foli d'u ma. Est-ce que. U ye foli daminɛ. Naam. U ye cɛ in lajɛ. Kosɛbɛ. Maa si t'a dɔn. Madina ka tɛ. I y'a ye. Mɔgɔ si tɛ Madina kɔnɔ mɔgɔ min b'a dɔn. U y'a ye fana. Naam. Cɛ in a dunan ɲɛ bɔlen tɛ. K'a fɔ k'a bɔra taama de la ka na. O nɔ tɛ a la. I y'a ye. A dépravelen tɛ. Sɛgɛn nɔ t'a la. Fini dépravelen t'a kan na. A labɛnnen de ko ɲuman. Walayi.
n'i y'a kunsigi lajɛ a kunsigi finnen don mɔni duloki min b'a kan na duloki in jɛlen don pas nɔgɔ t'a la tasi t'a la foyi t'a la cɛ in tɛmɛna k'i sago jama kunna fo ka na alakira kunna sallallahu alaihi wasallam k'i sigi k'a kunberekun dɛn alakira kunberekun na ka sɔrɔ k'i bolo fila da sen kan komi kalanden b'a sigi cogo min na a karamɔgɔ kɛrɛfɛ a ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam ɲininkali damadɔ kira ko bisimila a ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko silamɛya ye fɛn jumɛn ye silamɛya fɔ n ye a définition fɔ n ye n k'a dɔn fɛn min don alakira ko a ma sallallahu alaihi wasallam a ko silamɛya ye min ye jama aw k'a kɔlɔsi alakira bɛ silamɛya fɔ yɔrɔ min na n'i y'a baaraw jateminɛ a baara bɛɛ ye farikolo baara ye Allahu akbar alakira ko a ko silamɛya ye min ye i ka seereya i nɛnkun kan nɛn ye farikolo dɔ ye k'a fɔ ko ala wɛrɛ tɛ yen fo ala kelen muhamadu y'a ka ciden ye i k'o fɔ i nɛnkun kan o tɛ nɛnkun ka baara ye nɛnkun de b'a fɔ a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye o de b'i kɔnɔ a bɛ se ka kɛ e b'o fɔ i da la tentɔ mɛ i dalen t'a la mɛ nɛnkun de b'a fɔ o ye farikolo ka baara ye a ko filanan i ka seli kɛ a kɛcogo la o ye silamɛya parti dɔ ye o fana ye farikolo ka baara ye o bɛɛ ye farikolo ka baara ye seli bɛɛ ye farikolo ka baara ye a ko i ka sun ni sunkalo sera n'i ye baligu ye bana t'i la sun fana bɛ kɛ ni mun ye farikolo de bɛ sun kɛ a ko i ka jaga bɔ farikolo bɛ nafolo ɲini farikolo de b'a jaga bɔ a bɛ di farikolo de ma nin bɛɛ ye farikolo ka baara ye a ko ni ala ye hiji se k'i ye i ka taa hiji la farikolo de bɛ hiji kɛ farikolo de bɛ tawafu kɛ o de bɛ sa'i kɛ bayna safa wal marwa farikolo de bɛ jɔ arafa kɛnɛ kan nin bɛɛ ye farikolo ka baara de ye donc silamɛya n'a fɔra i ye ko silamɛya kɔrɔ spécial min b'a la silamɛya kɔnɔna la o ye farikolo ka baara ye cɛ ko i ye tiɲɛ fɔ ale ye question posé ka tila k'a fɔ alakira ye k'i ye tiɲɛ fɔ ça veut dire que alakira bɛ ka min fɔ la ale bɛ dɔ dɔn a la Seydina Umar ko a ko anw kabakoyara cɛ bɛ question posé alakira kun a yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ tuguni ko nin ye tiɲɛ ye yarɔ o tɛ question posé la ye dɛ o maa kɔrɔbɔtɔ de don a ko alakira ma a ko limaniya ye fɛn jumɛn ye alakira ko i ka da la e k'a jateminɛ limaniya parti la a bɛɛ dusukunna ko de i ka da la i dusukun na i ka tigɛnkan sɔrɔ i dusukun na k'a fɔ ko ala bɛ yen maa ɲɛ b'o la wa maa t'o ye o b'i dusukun de la o b'i ni ala cɛ i ka da la ko ala ko cidenw b'a bolo a y'u ci cidenw yeli o bɛ ye ɲɛ la mɛ ka da la danaya o bɛ yɔrɔ jumɛn na o bɛ dusukun de la ka da la k'u bɛ yen nɔ o ye dusukunna baara ye i ka da la ko kuranɛ in ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɔra ala fɛ yen nɔ o fana ye dusukunna baara ye kitabu minnu dira kiraw ma a bɛɛ bɔra ala de fɛ yen nɔ o ye dusukunna baara ye i ka da la ko fɛn dɔw bɛ ala bolo olu tɔgɔ ye ko mɛlɛkɛw ɲɛ t'u ye dusukun de bɛ da la k'u bɛ yen nɔ o ye dusukunna baara ye i ka da la k'a fɔ ko ko kɛra diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ farala ala la maa tɛ se ka foyi kɛ foyi ye ni ala sen bɔra a la ala de bɛ ko bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ ye ala de bɛ ko bɛɛ bali i ka da o la i ka da la fana k'a fɔ don dɔ bɛ na n'o tɔgɔ ye ko sarali don adamadenw bɛ sara u ka baaraw la don min na n'o ye yawmul qiyama ye i ka da la k'a fɔ k'o bɛ nalen o danaya min a bɛ komi limaniya bɛɛ ye danaya de ye ka danaya sabati i dusukun na a ko alakira ma a k'i ye tiɲɛ fɔ o fana la tuguni a ko alakira ma a ko mal ihsan ihsanu ye fɛn jumɛn ye ɲumanya ye fɛn jumɛn ye nin parti in kɔrɔ ka dun kosɛbɛ mɔgɔw b'a fɔ ko ɲumanya o ye an y'a kalan cogo min bamanankan na an b'a fɔ o cogo la n'o tɛ kɔrɔ min b'a la ɲumanya in yɛrɛ kɔrɔ ye min ye a kɔrɔ ka dun kosɛbɛ a kɔrɔ ye i bɛ baara minnu kɛ silamɛya kɔnɔna la seli ni sun ni jaga
ani hiji Kosɛbɛ. ani ka fɔ i da la ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah Sallallahu i b'o min fɔ i da la Naam. ani danaya min b'i dusukun na Naamu. ko ala bɛ yen nɔ kira bɛ yen nɔ kitabuw bɛ yen nɔ lahara bɛ yen nɔ Kosɛbɛ. latigɛ faralen bɛ ala de la Wallahi. o danaya min b'i dusukun na Est-ce que i ka fil da o danaya in kan Naamu. o ye pilisi ye Wallahi. ka na fil kun da silamɛya kan Est-ce que o ye mɔye ye Hey. i bɛ baara min kɛ la Aha. a baara bɛɛ ka kɛ ala kama Ah. i bɛ baara min kɛ silamɛya niveau la Ah. o baara bɛɛ ka kɛ ala kama o de ye ihsanu ye an ta'budallaha ka annaka tarahu Est-ce que i ka ala bato Naam. silamɛya kɔnɔna la Aha. k'a kɛ komi e sigilen ɲɛ bɛ ala la nka komi maa tɛ se ka ala y'i ɲɛ la Aha. i k'a bil'i kɔnɔ ka da la k'a fɔ n bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ Naam. ala ɲɛ bɛ n na baara in kelen kelen bɛɛ lajɛlen na Yes. adamaden ka taama o taama cogo la Allahu Akbar. Est-ce que a ko ala kira ma Eh, ni a man ko i ye nɔgɔn dɛ. tiɲɛ fɔ Ah, ni man nɔgɔn dɛ. a ko ala kira ma Naam. sallallahu alaihi wasallam Wasallam. a ko yawmal qiyama Naam. diɲɛ bɛ wuli don jumɛn na diɲɛ wuli don n bɛ fɛ i k'o fɔ n ɲɛna Naamu. ala kira kɔnɔ ma o la Aha. a ko e min ye ɲininkali kɛ o Naam. i ye ne min ɲininka Naam. an bɛɛ ka kan o dɔnni la e t'a dɔn cogo min na Ah. ne yɛrɛ fana t'a dɔn o cogoya la To Ala ma dɛ. Est-ce que i faamuya Iya, iya. o dɔnni bɛ ala de bolo Kosɛbɛ. a ko i ye tiɲɛ fɔ Naam. a ko ala kira ma Aha. a ko mɛ lahara diɲɛ wuli Ah. yani n'a bɛna se Naam. tamaseere dɔw b'a la Ayiwa, a naam. tamaseere o ye jumɛn ye a tamaseere belebele o ye jumɛn ye Kosɛbɛ. ala kira ko a ma sallallahu alaihi Wasallam. wasallam a ko diɲɛ wuli tamaseere baw minnu b'a la Naam. a ko n bɛ se ka dɔ f'i ye o la Kosɛbɛ. a ko o dɔ ye Naam. an talida al-amatu rabbataha Ah. a ko jɔnmuso Aha. o k'a matigi wolo jɔnmuso k'a matigi kɛ wolo Ah. aw jɔnmuso k'a matigi muso wolo Est-ce que i ye faamuya Kosɛbɛ. o kɔni o b'an ka jamana o de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Ah. bɛɛ denmuso y'i ka princesse de ye i ka sokɔnɔna la bi muso i bɛ sɛgɛn den min na ka dɔrɔkɔtɔ den min na ka den min ladon ko ɲuman ka den min ta ka den min fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Kosɛbɛ. o den bɛ tila ka na k'i bolo princesse ye sokɔnɔna la Ah. e bɛ baara k'o ye ale de ye princesse ye a sigilen bɛ sokɔnɔna la a tɛ minɛn bila minɛn kɔnɔ Ah. a tɛ tobili kɛ a tɛ fosi kɛ Ya, ya. e de bɛ tila ka tobili kɛ tuguni ka di o den kelen ma k'o Ah. den kelen ta k'o yanga sanfɛla la Naamu. o den kelen tɛ ba bonya dɔn bilen tuguni Ah. a tɛ fa bonya dɔn tuguni Kosɛbɛ. muso bɛ ka jɔnmuso bɛ ka a matigi wolo o ye a kɔrɔ dɔ ye Ah. a kɔrɔ dɔ ye min ye Naam. o ye k'a fɔ waati dɔw nana Aha. n'o ye amawiyunaw ani abasiyunaw ka waatiw la Kosɛbɛ. o masakɛw Naam. o masakɛw tun bɛ jɔnmusow furu Aha. n'u ye jɔnmusow furu Naam. o jɔnmusow bɛna denw sɔrɔ u ye Aha. o denw bɛ tila ka kɛ o jɔnmusow matigi ye tuguni ala kira ko n'i y'o ye don min na dɔrɔn Naam. o kɔrɔ ye ko diɲɛ wuli tamaseerew nana Ah, Allah de sani. Ida bɛ ka san cogo ma dɛ. Naamu. a ko a tamaseere belebele dɔ ye min ye Ah. o ye k'a fɔ maa sennankolo Aha. duloki t'a kan na Naam. a kannankolo don Kosɛbɛ. fantan don Naam. i ye n faamuya Naam. maa dɛsɛlen don Kosɛbɛ. bagan gɛnna don Naam. a bɛ misi gɛn na walima a bɛ saga gɛn na Aha. o maa sugu Naam. a saga gɛntɔ Aha. a n'a a ba gɛntɔ Naam. a n'a misi gɛntɔ Kosɛbɛ. a sennankolo don Naam. samara t'a sen na kungo kɔnɔ Aha. duloki ɲɛnama yɛrɛ t'a kan na Naam. n'i y'a ye don min na Aha. ko maasiyaw olu de bɛ na ka na gratte-ciel jɔ dugu kɔnɔnaw la duguba kɔnɔnaw la ka na immeuble baw jɔ duguba kɔnɔnaw la Ah. a ko n'i y'o ye don min na o kɔrɔ ko diɲɛ wuli tamaseere ye ko Subhanallah. a belebele nana n'i y'o jateminɛ bi diɲɛ kɔnɔ Ah. a kɛra dɛ O kɛra. Amérique jamana kan Wallahi. indien minnu tun bɛ yen nɔ Ah. ni misigɛnnaw don Kosɛbɛ. ni sagagɛnnaw don Ah. olu ka baara ye bagɛnw ye Kosɛbɛ. sɛnɛkɛlaw don Naam. duloki t'u kan na kulusi t'a dɔw la yɛrɛ Wallahi. olu de yɛlɛmana bi Amérique kɔnɔna la Hey. ka na kɛ gratte-ciel jɔlaw ye Amérique kɔnɔna la bi Pɔ. olu de bɛ ka immeuble baw jɔ Amérique kɔnɔna la bi Ah. o bɛ cogo min na Naam. o b'an ka jamana in kan yan koyi A bɛ yan. a b'an yɛrɛ ka jamana in kan yan N'a to nɔ Ala maa ma dɛ. minnu dɔnnen don ni bagangɛnw ye Ah. n tɛ fɛ ka maa tɔgɔ fɔ Ah. I y'an tɔgɔ fɔ sa o. maa minnu dɔnnen don ni misigɛn ni bagɛn ni sagagɛn ye Ah. n'u bɛ taama kungo kɔnɔna la samara t'u sen na fɛn ɲɛnɛman t'u kan na Ah. bi olu de bɛ ka immeuble san duguba kɔnɔnaw la bi ala kira ko Ah. ko n'i y'o ye don min na Ah. k'o ye diɲɛ wuli tamaseere dɔ ye Subhanallah. jibril k'a ma k'i ye tiɲɛ fɔ o la Tuguni. a ko o kɛlen Naamu. jibril ye dɔɔnin sigi Kosɛbɛ. k'a sɔrɔ
bonga jibril to bi bafro chenye doni sigi amase jibril yam chenye doni sigi namu doni ke kosobe atlala ka wuri ay foldi jamama kosobe ko jama ko assalamu alaikum atara dunangay atara namu ay kare fara kosobe ay kare fara minke nam ala kira yi makum doni sigay katla ka fo sayyidina umar yi kosobe ako umar nam chemi mbora san ka question poser ne kuna e ba don Umar ko kun t'a dɔn ko tiɲɛna an t'a dɔn sahaba ko tiɲɛna anw tɛ nin cɛ in dɔn wa nin tɛ yan ka fana ye alakira ko a ma a ko innahu jibril a ko nin ye jibril de ye a nana aw ma yuallimukum umura dinikum a nana aw kalan aw ka diinɛ lahalayaw la diinɛ ye fɛn min ye diinɛ bakurubaw a nana aw kalan o diinɛ bakurubaw la dɔnnibaw ko nin hadisa in kelen b'a de wele sunna ina fɔ umul kitab bɛ cogo min na nin de ye sunna ye silamɛya diinɛ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni hadisa kelen kɔnɔ ala ka faamuya ɲuman d'a ma nin tɛmɛnen kɔfɛ wajulu kun filanan fana tugura a la min sɔrɔla o fana kɛnɛ kan an ka jɛ an ka o fana lamɛn hakilila su in na kuma min fɔra nin kɛnɛ in kan yan kosɛbɛ ani mawludu yɔrɔ caman kuma tɛ kelen ye dɛ kelen tɛ abada donc aw minnu sigira a ye nafa sɔrɔ kosɛbɛ a ye nafaba sɔrɔ an bɛ Alahu taala deli ala k'aw sara amin ya rabbi an ka alimami bɛ yan n'o ye Sogonikɔ alimami ye kosɛbɛ alimami den alimami a b'a fa ka sira la yan kosɛbɛ a fa salon ni ɲankuma an n'a sigira nin kɛnɛ kelen in kan yan a ye Fatiha ta silamɛw ye kosɛbɛ an b'a ɲini an dɔgɔkɛ fɛ an b'a dɔn kow ka ca a yɛrɛ bolo su in na mais a ka sabali miniti 20 dɔrɔn tora a fa bɛ deli ka duwawu min k'an ye an bɛ mikoro d'a ma a fana b'o duwawu kɛ an ye an bɛ sɔrɔ ka sira d'a ma kura alimami ale fana bɛ an fɛ kɛnɛ kan yan an ka foli b'a ye an ka barikada b'a ye ani maa minnu y'an dɛmɛ baara in na an y'a fɔ su daminɛ la a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban an ka cɛkɔrɔba Elhaji Abdurahman Keita a ka denbaya bɛɛ bɛ yan n'u kun kɛra mɔgɔ dɔw ye u b'a fɔ ko diplôme dir'u fa ma o don o a tɔ t'u ɲɛ sira la mais bi denbaya bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yan minnu bɛ vacances la Faransi minnu yɛrɛ sigilen don an fɛ yan a bɛɛ bɛ yan an b'u fɔ k'u barikada ya Rabbi ala k'u sara an yɛrɛ denmuso n'o ye an kɔrɔkɛ Alaji Lansini Jakite ala ka hinɛ a la a den ni ala ye hɛrɛ k'i ye kana ɲina ni ala ye fanga d'i ma a ye nafolo d'i ma a y'i balo d'i ma ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna ni adamaden y'a ye ka ban k'ale bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ a tɛ dépend maa la a bɛ yaada kana yaada abada adamaden tɛ foyi ye i t'a dɔn i tɛ foyi ye fo ala ka kɔnɔboli bil'i la yani fajiri cɛ i b'a dɔn fajiri sera dɛ mais ni ala ye kɔnɔboli bil'i la ni a ye heure kelen sɔrɔ a ma jɔ i sen min n'o bɛ tagama n'o ye o bɛ dɛsɛ i sigilen fo ni maaw ɲan'i ma sinon i b'a k'i ka kurusi la o de la ala bɛ adamaden ɲininka ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim nafolo sɔrɔli diɲɛ sɔrɔli a jɔyɔrɔ sɔrɔli a fanga sɔrɔli a tɔgɔ sɔrɔli o de ye fili ala ma wa don dɔ bɛ na i denw ni musow bɛ bɛndiya kɛ nafolo in na e bɛ ka min ɲini ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na denw ni musow b'a k'u sago ye o de ye mobili bolitɔ ye e kɔfɛ o b'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ bolo la i ka nafolo ɲininen cɛ wɛrɛw bɛna da i ka so kɔnɔ maa wɛrɛw bɛna don i ka so kɔnɔ i balolen minnu tɛ ja tɛ farinya ka tɛmɛ hali i ka kare kɔnɔ saya de b'o se adamaden ma o tuma la an k'an jilaja an kana sa abada f'a k'a sɔrɔ an ni diinɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o tuma la ni diinɛ ye an tɛgɛ minɛ an bɛ se Alahu subhanahu wa ta'ala ma an ɲumanlama diinɛ an kana bila ko fo n'an kɛra cɛkɔrɔba ye maa min bɛ kɛ cɛkɔrɔba ye ala de b'o dɔn diinɛ an kana bila ko fo an ka kɛ musokɔrɔba ye maa min bɛ kɛ musokɔrɔba ye ala de b'o dɔn o
kumala ibi ka demsenia la mamina ina fo nga mbogotigini nunu be chogamina ina fo nga ni chema nunu be chogamina kuto ka demsenia tan fulala ku yere fere Allah subhanahu wa ta'ala ma parce que mu'mini hamidu itati yere ay ala yodo fo qur'ana kono ako inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bih. Allahu akbar jallo ako ala ay mu'minu ninu kad nafulu ala yusa ibe se doma namu million chama bufe kosobe kambe fe ka mawludu ke namu ni dugube je oluba fo ke kabago mingera almamina ka mo wele de bora on fe asuro koy ko na mawludu ke kan wu deme nako ni wa mugandu maka daga bondala yai ni jiye ñi naw nana ibe wa keme duluma ibe million gelen duma ala ñi naw nana ibe take wa mugay aywa ni sera lahara aljina wa mugana ala fanat no dima Allah esigay yai ma on dona choroba mununka wallahi an dona musoroba mununka ana masa do yerema wallahi wi kibari am medron Allah wi warbo esigay 2 millions fladi 2 millions kelendi 2 wa kemedi 2 wa bishegindi 2 wa biworodi 2 wa binanidi 2 wa mugandi 2 dorome durudi ode asegoye isegoye minye odi alama alati joala abada man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudaifuhu lahu ad'afan kaseera wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un sadaqallahu maulana alazim jomba di alama namu jombe miri ka fonindo na kaburu kono mbo saraka mindi alama mbe fe mindi akado mauludula o de bena jonye kaburu kono Allahu akbar mami yansili bi ayo de fode ala kare kuma min fo Abu Zarri ako Abu Zar ako sirafana tade la harasra aka jande Allahu akbar la harasra aka jande kosobe donc ni masrafana nyumanta ni masrafana nyumanta ni srafana fitininta ne be duru ne di alama wal matanta kasoro ka bakelen di wal maka million di o sebiye ni tara lahara ibe sengade Allahu akbar ni tara lahara ibe sengade kosobe o adumba onyana bi ko ne ala ko nana ko war misen de gabo kosobe ni ala ko fora mami be griman diula fune ala hinana mamina kosobe sino an yere ka jatila ni ala ko fora doro o war misendi odoye imaye hamidu an ga wajulu sigin fa anya yere soro jamana warawla kosobe anya yere soro l'americain fi an tora wajulu la ancien folo New York mawe fen fara nyonka anya bala famba ye $1 $1 ya to alamade nango ngok mala yam fana bitanwa awa na go male on de duru di awere l'Amérique belebele bay mana aw fana go $1 subhanallah ok mala amma ala de jatiwa ambolo girima nunu $100 nunu 500 euros nunu luka giri alama wa Allah iske ala ko chogodi aqul lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim jallo alaka aljine aw tasoro abada fu min kadi aw yere fa ko de di alama min kadi yere ya to alama de o sama di globala ima ibi namu ni on nga bazin mi commencera a wusogora muso ya fa na chogorba ni ngon bazin sengana sade busiliya wuso ba fa aywa na gushiran zi bitadi almamima wal may bitadi misru lama ina fo misru law ni almami on be mauka korole on de doni kama sky huwa mami be kariya
k'a fɔ ne bɛ fɛ ka gestionnaire ka mètre d'a la k'a don ka na mawuludu la naamu n yɛrɛ bɛ fɛ ka gestionnaire dɔ fana ka mètre d'a la k'a di alimami ma walima k'a di hamidu ma a kana alakira pasa d'a la Allah atakbir jalo maa ma Allah akbar fɔ o la dɛ o maaw dɔgɔyara ayiwa naamu mais dɔɔni don a bɛ na inshallah dɔɔni don siga t'a la an kɔrɔkɛ a Seyid Sirifu Usumani Madani Hayidara ala k'a n'a dɛmɛ amin ya rabbi mawuludu dɔw fɛ a bɛ gulokiba min sɔrɔ a bɛ taa gulokiba 50 la la ilaha i ko cogo di silamɛmusow b'a burude ka na n'a ye f'a kun bɛ ni kana kɛ kɛlɛ ye dɔw b'a fɔ karamɔgɔ e ka ne ta in don karamɔgɔ i bɛ ne ta de don karamɔgɔ i bɛ ne ta de don o de kama mawuludu su fɛ ale yɛrɛ ye bazɛn dumuni dabila yaasa dɔ kan'a fɔ k'a y'i ta don a ma sɔn ka tɔ kelen ta don n'i y'a lakɔlɔsi Hayidara mawuludu su fɛ i bɛ fini bɛɛ y'a la fo bazɛn a bɛ makan fini de don pour que kɛlɛ kana kɛ an fana bɛ yan an bɛ yan dɛ awɔ walayi hali n'a ye perikali kalan kuma dɔ la a ka to k'o d'an yɛrɛ ma walayi inshallah ya rabbi ala m'an yɛrɛ garizigɛ dayɛlɛ la i n'a fɔ Hayidara ta dayɛlɛ la cogoya min na amin ya rabbi hali n'o ka girin sa ala m'an ta dayɛlɛ la fitinin amin ya rabbi bijahi nabi donc silamɛw layidu ye walayi 30 sera an ko an bɛ jɔ 30 walayi an bɛ hakɛto ɲini kɛ an karamɔgɔ Aluseni Jakite fɛ kosɛbɛ ale ye heure 2 de kɛ kuma la sisan walayi a sɛgɛnna donc o kuma la an kun ye concours ko min fɔ an ye question dɔ di aw ma naamu n'a y'a sɔrɔ maa minnu ye jaabi sɔrɔ u b'u ka jaabi di o kuma la an bɛ Fatiha sarada karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ inshallah an bɛ wuli yan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni duwawu ye ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen an bɛ Alahu Taala deli nin kɛnɛ ninnu minnu sigira jamana in fan 14 ani diɲɛ fan 14 ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen jaabi duwawu minnu kɛra an ka jamana ye an bɛ Alahu Taala deli ala ka a jaabi wa minnu fana kɛra nin kɛnɛ in sigili sababu ɲuman ye ala ka hɛrɛ kɛ an ni u bɛɛ lajɛlen ye ka u mɛn an kɔrɔ ka san nataw fana yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mami mi kira fene bo fe ni ti Mamadu fene te fe di nyana Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minu mi kira fe atanu fle bangena Makankalu de kira bangena